Nyemi ufo almamiya bondala ko do kanyin kali bora kodwara boko ulube salli almami min no fe abad dambi kata sunnama abe biriya yere fana lagoshi me ba soro amuso suturalente ube abe biriya lagoshi me ni biriya ke yoro do be bannu kera abe faruka uluba je nyogonya chogodi bonni almami abe nesi hakaye tusura be to ka konnanjiya kaye ka nesiha kaye ka sembentia minye muso sutura baliya kone woye ala soso de we fasira ni ala soso de naka muso te sutura anyo de fanko fasiri kalmamiya balilente ni misiri almami de rokinde ya kalmami we awu ya soro almamiya lade fasiri ibe salla ko de ni salli yoro werete e bolo ibe salla ko wonnanye misiri kura jode ambe alimami nyinina ante fasiri takakai ambe motilele de nyine kakai meni e nana misirira e min soro alimami yala e yo o soro yede fasiri o ba bolo ebe salla ko fede ni sali yoro werete bolo ebe salla ko fede ibe nesi hakaye ka konnanja kaye abe sanse chugome na sansera fule na ma sanse e ka salli ale yere salli sahalendo e ka salli sahalenda ko fe junubu min be abolo obe ani alache aka junubu baka eka salli be sahal abe nin chogola be min bidia mununke iya do ado iba soro ni bani yoro ni feuna ni bidia sugu ado be do ala ni fitina sirani ye ado be do ala ni hikima doye purumbe se ku sama chogoni ado be do ala fana mudahana na be siradro ani jo yoro makarni fe makari bo tusuru nuna nyogonaw akana tele yabe konnanjaw de kaye tusuru kata konnanja ke ka sembentia ka defa parce que alimamu fana fule jama munun fulu kofe oba anyine efe wakati be e ka cinya jalainde ke o de be ka fana e ka cinya jalainde fo de be ka fana men ni ko do wulila e fana no fe wulute ye eko o ya alimami chaman fana la shira ku farifa ube de ko dola yere kasora manduye alimami caman be ko do ke bidia ko ni feun do ka mandu yere ye dusukun kono de mais a shede tuye parce que baado ni ma ke ni ko do wulila ali ni ala yere tente de me baga soro nyerela nte defa baga soro nyerela nte mo soro min be jon ko fe o be alimamu bila fen caman na aw jama munun be ni nyinin kalina aw de be jo aka jo yorola aka alimamu defa aku deme ni ko mi wulila ku sembentia mais ni ko wulila an yere ye alhamdulillah rabban be ala tanu yere fote anye misiri duru de kalimam yake jamana in kono ya min be jama kola min be misiru ka jama kola ambe fen do ala de ko ni ba fo ni ba ka fo ni alaika ke ni alaki jigi sembe alala men ni ko bi jigi sembe jama indela fuyi ta koy fuyi ta de nim man kan wulila dongo do ite mo koye e wa hari munum ba fo kofe karasawa ayem min ke cinya tala jinnate wakilinite malikiyate ninne na sigira dongodo ewa ni komite sigira nebe cinya fo fe no sigira wake boboy na furo tigi sigile ambuluku bedi min be abuluku duma bolo be kuruka duma abbe sigile kenenka nyaw kera naniye abeke bobode min yin kuma foye de kofere abeke boboy hari niya a hakili jiga ka kuma fotaw dola ba fu a nema delika nin fo sika ya famu nema delika nin fo be man ne kal kuma famu o be ali mamu la sira ku do ko chamanna amma fal mamu ka bida ka sira bilade o fana ku jigida alaka deme baga folo ya alade donc ni ala ye mo deme demena me jama min fana be nyinin kalu na ta alimami do fo bete alimami do fo bete afana ka jode aya defa aya sinsi aya sembentia na ya alimami sembenta ya defa ka sinse ka ko giriya ko caman be kiya caman be adabe bo akura bafo ko caman be aba kew me awta ka joyoro la aw be to kalimami jalagi o manka donc ambe min fo be nesi hanni ko nanja kay tusuru ko alimami ka kutuba ke bon ni sallu wati sera kam mo wole bila ka mo la sallu be chogodi doni ko basitala na ya soro yoro dobe
alimami alete qur'ana do hari na ko be fatiha kala harafu do be cinya bolo min be mana yelema ate qur'ana do mais ka kutuba kala ka mugo la famu ala yo kai mais mugo wore be o fana tese ka kutuba kala ka mugo la famu mais afana qur'ana famu babolo don ke ba ko ninna alimami do na ya soro u bete se ka ke mugo kelema u fula be nin togo de la nin be nindo aten nindo nin fana be nindo aten nindo misiri kero togo la mugo wore te wala min be se ka kutuba kala be kutuba kala min be se ka mugo la salli o be mugo la salli basi ten islamiyya sarla nye abdul muhsin abadi nde la kam ni me ala aka kasheti do kono nyene kali jabila ako basi ten na ko be komi salli min yere fardai alimamu fula be nyaala u be atenya nko alimami do be se ka salli damina nanye ni ujura ni darura ya sura be se ka boka mo wore bila nola salli kelen be se ka ke alimami fulay salli kelen be se ka ke ni alimami fulay chogo mi de ewa kutuba fana be se ka ke alimami doye alimami do kan la salli ha bon ko ewa balma muso do ko ale ni muso ale na che bo ko che ko ale ta fe ka den soro muso in fe tuguni aba haketo ko ni che ya le je nyogonya ni la wajibo wati na ko che ba awa ayere abo ale raba haketo nin kuma nunu foli ka gelenema bo ambe mun fo muso ye nin ko sugu fo yoro awun te se kan nunu nyana bo ta fo ka wodi juye muso mo de eddi chema ika woli jubeo ten nin fo ika woli jude ubu che wole ka sigi ni chinyado a ika woli ju ube e wasira min to be min ko bake me nin ko in jalati ga yorote anye ibe ta fo ika woli jude bo ko ewa ayan munum be fo sallu ko fe yado ciden ko farda ko fe ibe ayatul kursi kala ka kuli saban nunun kala siya kele me futuri la ayatul kursi ba kala ka kuli nunun sabakala siya saba don ke ba uye min fo fajir fanana o chogola yala iba damina ni ayan nunun de ube kai ajikaru de kai la ibe ka ajikaru munun fora ibe ulu de ko folo nu ye ulu kede donc bi ayatul kursi kala ka puli nunun kala bon ni nyammi nyininka ko do nana kaminan do sa bitigi bolo ani minan tara tile damado o ko fe min nyem minan sa nana bitigi ma ko minan makka ale fela ka fere borto bitigi ko ka gelate se ka ale tes ka fere borto ni fana ye minan to min nyem minan sa ya to bitigi bolo atara o kofe client wore nana bitigi nye mina infere oma o kofe min nana mina bila sagira kana ko bitigi ko ne mina infere bo mina infere le ko wa fulani joli ko wa fulani keme woro bo sisa wa fulani keme woro e ambotila wotea ko alebe keme sabadama wala alebe wa fulani keme sabadi minanti alebe keme sabata
ko uma bennen fana la nin be cogodi bon fen caman de be ñinin kali kelen kono folo ni sanni fere kera a farla ka bo ɲɔgɔn na defo ma ye mina na defo min ni minantigi yo dogo ila mina indiara e de ya ye yasa defo ma ya la dofe min ni abe fo ko minantigi yo dogo ila ede nana doro ko ibe bo bolite daga ye al bayani bil khiyari ma lam yatafarraga ciden ko fere baga fula ba ka swala na ba ke kaminan fere ɲɔgɔn ma abe ɲɔgɔn kan kelen kele bese ka bo mais naw farala doro fere banna bolite daga ye donc ni nana minantigi ma ni mina ama bennema defo fana ma ye mina ina ma be ede la doro nana boroto a borotoli ma wajibiya minantigi ka a borotoli ma wajibiya ka abe se ka ke kanyumaya de kiye parce que ciden ko akoni mogo min ye borotoli ke balima silamai ala fana be borotoli ke fana ka junubu la na a ɲumaya kɛli dɔn n'a y'a k'i ye ni ɲumaya ye ka ɲumaya k'i ye baasi t'a la a bɛ se ka bɔrɔtɔ pour ka ɲuman kɛ a tigi ye mais wajibi t'a kan donc ni nin taara nin ɲɛ fɔlɔ ye nin ka dɔn ni feere kɔni bana farala ka bɔ ɲɔgɔn na defo ma ye mina in na bɔrɔtɔli wajibi tɛ minantigi kan fo n'a yɛrɛ ya ɲaani ma k'a kɛ ɲuman ye ka bɔrɔtɔ baasi t'o la bon filanan minantigi ye mina in to bitigitigi bolo bitigitigi fana y'o feere bitigitigi fana e ka minan tɛ n'i b'a feere a tun tɛ a dagalen tɛ bitigitigi fana a ka feere ni feerela kaba a sɔngɔ bɛ e bolo i ma sɔn ka bɔrɔtɔ i ta tɛ minan in lasagolen to ye n'a sagira kana a ka minan ta a b'a ta n'a taara a fɔ a ye wagati jan kɛ e bolo a mana i b'a sara ka taa cogo la minantigi be bitigitigi b'o de kɛ e fana ka minan tɛ n'i b'a feere donc a feerelen kɔfɛ wari in tilalen fana e ye 2000 ni 300 di alam a ma sɔn a ma bɛn o kan ni bɛn kɛra o fana ka baasi tɛ wari in na parce que dɔɔnikɛbaw ko minan in bɔrɔtɔli tɛ e ka wajibi a ma wajibi kan mais n'a bɛnn'a kan minan in a sagi yɛrɛ hari ni i kana ne ka wari bɛɛ di n'i y'a bɔrɔtɔ ne hari n'i ma n ka wari bɛɛ di ni hakɛ di ne ma a tɔ n jɛra ko minan in ka to baasi tɛ nin na parce que bɔrɔtɔli ma wajibiya kan fo n'a yɛrɛ ɲaani ma y'a kɛ n'a ma ɲa i ma n'a bɛnna ka bɔrɔtɔ ɲɛ mais hari kana wari in bɛɛ sagi mais ni hakɛ sagi ma n'a bɛnna o fana ka baasi t'a la minantigi bɛ wari min mina k'a tɔ sagi ma baasi t'a la o la ni bɛn kɛra a kan mais ninnu ko bɛn de ma kɛ a kan wala ni bɛn ma kɛ nin ka bɔda ye mun ye minan e y'a feere minan min feer'a ma ni minan in ɲɔgɔnna bɛ minan in ta ɲɔgɔnna ta k'a d'a ma ni minan in ɲɔgɔnna tɛ e ye minan min feere ale ma a prix ye min ye o prix dafalen ta i k'a di minantigi ma ou bien ka minan parce que e y'a feere a tɛ daga i ka feere i y'a ka minan feere donc a ka prix minan in prix ye min ye o dafalen ta k'a d'a ma bon ko mɔgɔ minnu bɛ jagokɛlaw dɔ bɛ yen n'u b'u ka minan publicité u bɛ kuranna ayaw dɔn minan jukɔrɔ jagominɛw bɛ cogo di o tɛ bɛn o ye ka tilinko kɛ ni kuranna ye de o ye kuranna dɔgɔyali de ye o ye ka tilinko kɛ ni kuranna ka bɔ o ma kuranna ye ala ka kuma de ye mɔgɔ kana kuranna k'i ka publicité fɛn ye k'i ka jago fɛn ko publicité ni kuranna ye o tɛ bɛn o ye haramu ye o ye kuranna dɔgɔyali de o tɛ bɛn kuranna ka bɔ o ma bon ko an balimamuso dɔ ko ale furulen bɛ cɛ ma cɛ in bɛ sobiyɛ ta hari wagati dɔ denw ka balo tɛ sɔrɔ bon ani fana ko cɛ in bɛ tulonkɛ kɛ ko ale bɛ mun kɛ bon fɔlɔ la an bɛ min fɔ junubu yɔrɔ la ni e ye muso ɲuman ye
tusuri jije ka duwawu ki ceye de duwawu ki ceye abe ni ala kuta min na ba bila cogo min i kelen n'a kele a ka so kɔnɔ ni kumana to ka kumana ye ka waaju ni hakili ni majigi ye ani kanu ye a ka ca ala fɛ ala b'a kanda ni sababu ye a bɛ kojugu in bila u bɛ i b'a a ka mɔgɔ ɲuman minnu dɔn i b'a a fu olu ye u bɛ kuma fɛ a bɛ dɔɔnikɛbaga minnu bonya a bɛ alimami minnu bonya i bɛ a fɔ olu ye u ka kuma fɛ laala ana kanda ana bila nin bɛɛ tɛ kɛ furu tɛ doloki ye o ko ni ko nana dɔrɔn k'a bɔ i b'a sɔrɔ muso caman b'a fɔ n ka cɛ bɛɛ tɛ i b'a sɔrɔ kabayira junumu dɔ bɛ fana bolo alikamalulilayi hadamaden ma dafa koyi n'a y'a sɔrɔ nin bɛ ale la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ e fana la donc an bɛ ɲɔgɔn dafa de ka nasiha de kɛ ɲɔgɔn ye ka konandiya kun ye ka ɲɔgɔn dila de an bɛ min fɔ ye fɛɛrɛ kɛ i bɛ cɛ dila a bɛ ala sɔsɔ ninnu bila cogo min i bɛ se ko bɛɛ kɛ o la ani ka duwawu k'a ye ala b'i cɛ ɲɛ cogo min a filanan muso a ka teli bolo n cɛ bɛ tilenkɛ la ani musomanninw bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ jɛnɛya kɛ nin kuma ye dansɛba de kataru jɛnɛya filɛ ka a ta mɔgɔ ka tɛ haramu belebeleba de don o de y'a to jɛnɛya ko ala ma a nɔgɔya dɛ ka sabati ka ko karisa ye jɛnɛya kɛ ka jɛnɛya sabati mɔgɔ kan kuranna kɔnɔ ala ma a nɔgɔya dɛ parce que n'a fɔra hadamaden kan i farikolo tiɲɛna i ka ɲɛnamaya tiɲɛna hari i fo kɔfɛ i ka bɔnsɔnw a tɔgɔ de bɛ a tɔgɔ tiɲɛ de bɛ o de y'a to ala ma nɔgɔya kɛ a sabatili la hari ni e yɛrɛ ɲa de ye cɛ ye a ka cɛya a bɛ muso ka musoya kɔnɔ komi kale kala bɛ kale bara la ni seere naani t'i bolo i da de a ka kana ta fɔ a mɔgɔ ye e yɛrɛ bɛ konandiya min k'u tugu ye dɔrɔn karisa n'a ye nin ɲa a kɛ ala kan n b'a ɲini aw fɛ ala kama a ka nin ko sugu tɛ a kana nin ɲɔgɔnna kɛ mais kana taa fɔ mɔgɔ ye dɛ ni taari da bɔ a kɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ ye ko ne ye karisa ni karisa ye jɛnɛya la ni silamɛya sariya bɛ a y'i sama ka taa silamɛya kiiritigɛla ma kiiritigɛla bɛ seere naani de ɲini fɛ ni seere naani sabatira i bolo seere tilelenw jɛnɛya bɛ sabata kan ni seere naani ma sabati i bolo e de bɛ wele sisan ala ko e de ye nkalontigɛla ye hari n'a y'a sɔrɔ i y'a ye dɛ ala ko e ye nkalontigɛla de ye et puis i k'u bugo busanya 80 i ka bugo i kɔ la busanya 80 ɛwa ale ala y'i danga ale ala dimina ne kɔrɔ lajaba belebele ba b'i ye lahara ɛwa i ye fasiki de ye fana ninnu bɛ suratu nuru kɔnɔ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ n cɛ ye jɛnɛyakɛla de a bɛ telonkɛ de kɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi kuma in fɔli ma koyi kuma jugu belebeleba de n'a bɛ mɔgɔw da umaru tile la mɔgɔ dɔw nana ko olu ye karisa ye ko a bɛ jɛnɛya kɛ umaru ko seerew bɛ nin seere naani u nana ni seere naani ye saba in bɛ kɔ anw ye cɛ ye a bɛ muso kan a ka cɛya bɛ muso ka musoya kɔnɔ komi kale kala bɛ kale bara la cogo min naanina ko tiɲɛ la ne ye cɛ ye a bɛ muso in kan a b'a yɛrɛ lamaga komi n'i b'i ka muso kafoɲɔgɔnya i b'i lamaga cogo min mais ne m'a ka cɛya ye muso ka musoya kɔnɔ dɛ umaru ye mɔgɔ saba in bɛ gosi busanya 80 a k'u ye nkalon da cɛ la u bɛɛ gosira busanya 80 donc a y'a yɛrɛ kɔlɔsi nin kuma fɔli ma k'a fɔ n bɛ karisa ni karisa ɲɛ u ye telefɔni la ou bien karisa ye karisa wele ou bien karisa ka bɔkali yɛrɛ karisa bolo o de kɔrɔ ye ko a ye jɛnɛya kɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi nin ma dɛ cɛ k'a fɔ a ka muso ka i yɛrɛ kɔrɔsa ma muso k'a fɔ a cɛ ka i yɛrɛ kɔrɔsa ma i m'a ye hari yɛrɛ ka muso li'anu nana mun na n'i nana sariya ma n'i ko i ka muso ma ne ye karisa ye n ka muso kan ou bien nin kɔnɔ min filɛ nin ye ne ka kɔnɔ tɛ ni muso ma sɔn ne ma y'i lase sariya ma sariya ye mun fɔ a bɛ ɲɔgɔn danga de a bɛ ɲɔgɔn danga de i bɛ naani fɔ i bɛ duuruna kɛ n'a y'a sɔrɔ ne ye nkalon da muso min na ala diminen bin kɔrɔ ala ka danga bin kan muso bɛ naani kɛ a b'a ka duuruna kɛ bon n'a y'a sɔrɔ ne cɛ ye min fɔ ko n'i ye jɛnɛya kɛ ou bien nin kɔnɔ ta kɔnɔ n'o ye tiɲɛ de ye
ala ka dimi benne ka bon ni be ya ka duro fote furu be boani ñogon ce fo kata jianwula te saka furu ñogoma fo kata jianwuli aw te saka furu ñogon ya bara furu be boani ñogon ce ni kelenya attaque to kelendon desera ka ke galon sabatira ka ni ce ya ka duru ke muso desera ka duru ke a furula kaba jeniya sabatira ka be farakirude ni muso ye aka duru fo e ce desera ka duru fo busanya bisege be boy ika kola ko denite nunu nya de ko nogomate nuna ya yere korosuma wodi ato hari doni ke ba be bennen baka hari kam mugo filme u ka jeniya te sega sabate mugo kanay kana wula yere de ko filme de u fule jeniya te sabate mugo kanay doni ke ba be bennen boka fo sere nani inde nin koye ala ye hadamaden fari kolo tangade donc aya yere kolo sa foli ma be min fo muso yen ni yoro la oye ode ma famu bon ko ni mogo ye umura ka wori di ema ko ikata umura ke eko ayi ko gelendo be e bolo folo aka wori ndi ema eke oke we obe chogodi ni wori tigi jenani ni basita ka umura ma wajibe ka ni umura ka wori te e bolo umura ma wajibe ka ni ju shem te e bolo hiju ma wajibe ka ni mogo min ko be wori de dima kata hiji na ya suru juru do be ila iba fo ya juru be ne la folo wori dinkin ka juru sara ni wori tigi jenani ni nye basita la ka wori mene ki ka juru sara ube bon yere tenne la yere si yoro yere tenne bolo yere folo wori din ka so yin ka se ka bili ube nka se ka biton ke nka ke akono si yoro tenna ni wori mbobo ni wori tigi jenana ya yo wori dimo kanka basi sitila iba ke ka jiyama kuna wajibi ko yo folo parce que hari ni wori tigi nyere fule hiju ma wajiba ka folo fo aywa ala ye munun ke ayere ka jiyan wajibi ko munun ba ka fo lu de ka dafa folo nulu da fara da hiju ba la yere ka janko abe di emima hiju ma wajibi ka kika wajibi le siru do tre ulu ma nyana bo folo na jena naye abe daga ya ka wori ndi mai ka ko ya hari ni matalu murala basi sitika me ni wori tigi ma jeno esa akonne koni ta ni beta al murala biye betige me ni tata al murala ateddi ni nata al murala ibe kawori mina kata al murala la do jabi yoro de do ni ala deli haminan ko min bi ko fe ni etumba fe wori in ka dola ala bonya na boye subhanakallahumma rabbuna bihamdika sallallahu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ambe nyemme fo